Balimao billet samedi 28 février 2026. Balimao ala sago au sago Assimi Goïta ani procureur général Mamoudou Timbo. Voilà, Mamoudou Timbo a photo flâné. Assimi Goïta ni Malion ou beka plan de tracer ou ka docteur Choguel Kokala Maïga Fakachugo Mika Bankoro. Malion bena plein détail aouye bi, ou dabali bena bam. Nteka kuma info mo regarda la de ayi. Ma mo fana blaika vidéo la je. Nteka kuma fo mo regarda la de. Boubé Fagara Choko Mobo ko stratégie que le gla docteur Choguel Kokala Maïga contrôle. Mena plein de détails. Malien beka vidéo partagé. Malien monde kara ni Chogorba kunga taka kunga taka retraité là depuis 2023. Ou ya toye folo aka Boubé Maïga kako ban folo. Aklibola. Ou nanana yede kabla pour abla ale nana de kana Boubé Maïga kako de ban folo. Anana o mission o nyanabora sisa docteur Choguel Kokala Maïga turube o relasano. O barabe ka ketchoko jme meno secret de fa bela jele ngana bi meka kuma mengi nga kashi kwa mali mena révélation chama ke bi de mena révélation chama ke bi halalaw horon olube kuma infamia mais mama te fe ka famia kana la jere fana ndeka kuma fana ko moko kada dai ni mami madala la kana to kada la fana mais ne keni ba foka bla mais don la tien bena mali problème du menekara décembre temele ni procureur général na photo flani Mamoudou Timbo akunganga taka eretrati la Assimi Goïta ya sangele wera faraka sa nakanga eretrati ta Assimi be do faraka Malion mamunu tara koluka sharia yere bato ko Malion kana sharia soso no e kiri tigela were olu yere be ka sharia soso bon emu ye kiri tigela ne sharia soso est-ce que e ka nga fe ke obe sharia yere kono blinwa. Point d'interrogation. Mamoudou Timbo Kungangata retraité la salou. Décembre 2025. Assimi Goïta ya toy ko akatoy akatanayi. C'est ça. Docteur Choguel Kokala Maïga yaro te ka juger ou déceler me ka juger. Malien ou déceler me ka juger do retene ou be fe ka fakadi. Ou be fe ka fakachoko de meno de fana. Mamoudou Timbo Docteur Choguel Kokala Maïga ka dossier babulu. Pourquoi on t'a dit juge d'homme? Sauf les abolikene flé. N'abe Choguel Maïga, n'abe docteur Choguel Maïga jugé. Aya jugé publiquement Beka Boa Kalama. Aya jugé Mali radio so kame, Mali télévision so kame. Na ou dalembala ko zone ko Choguel war de chouin. Aya jugé Malien bela jelen kalame Mali radio so bela. Ou bien la cas du juge d'homme dron. Pourquoi ou t'es qu'à dossier de jugement? Parce que ou baro le dossier il faut y takono. Malien ne a fait un Boubé Salen ko fait Boubé menana dossier mina au dossier jugement krako ka buka ken non lié a obedala Boubé Sara ou bolo kasola dossier kele mun fait ou yo dossier nyora si de wuli Choguel Maïga fana no faire en toute violation des lois ne ma fongo Boubé mainde aish mais Boubé menana muna de ha ou fle ko dossier kele nyora si de la wuli Choguel no fait Moko chama beka fo avion code donné armement code donné ado tabotade uyoko nyagami nyogona de shina minana muna bodo Boubé Maïga mais ametla kanodo Boubé tala angana Choguel tala folo au akli tala virondok meka circuler et réseaux sociaux sans fait uye montage do ka bla et réseaux sociaux sans fait ko Choguel Maïga sara fubeka uye e Thierno Ndiaye nga fengen be kuma kan dondo akoro chogodo la moko chama ne wuli ni SE ka baradi ou ba bla et réseaux sociaux ka ko Choguel sara pour que ka don Malien mena réagir choko jume nous ya ye ko temena moko ka dro do be passer acti la ou ka plan odi plan be ka marcher choko jume Timbo ale be to ale te ta retraité là de parce que ni assassin di ni procureur assassin di wallahi honte à ces vieux là ni nganga mbalo ka yer la je quoi ka na yer la ja il doit avoir honte de lui-même il dew malo procureur Mamoudou Timbo i dew malo i kabla be malo wallahi billahi ni sara ibe jeni ni sara i da ka miriki be sa i da ki miri ebe ka munu donc kasolan dalonka e blale me moko faga mina ke kiri tegela mi atemira dena atemira kabila la
a te miri ala la hali kafiri ka fusani i jogo cɛkɔrɔba si jɛ i kan ka taa retraite la Assimi ne bɛ k'e bali ka taa retraite la walasa i ka hadamadenw faga i ka dutigiw minɛ k'u Assimi sago k'u ye i tɛ ka jamana servi i bɛ ka i bɛ ka brigandw ni voleurs ni ngalontigɛlaw de servi u mana mun fɔ e b'o kɛ walayi honte c'est la honte tu dois avoir honte e de kan ka kɛ cɛkɔrɔba ye mun kan ka mɔgɔ ladi et puis e bɛ mun fɔ i juge ɲɔgɔnw ye bi i ɲugun donna hali magistrat hɔrɔn yɛrɛ wolo i ɲugun donna bɛɛ la Mali kɔnɔ procureur Mamadou Timpo on nana ni nde ka Bubé ka ko ban sisan turu bɛ docteur Choguel de la Choguel ka dossier pourquoi a ye Timbo ɲininka mun na tɛ docteur Choguel Maïga ka dossier di juge dɔ ma parce que ni procureur y'i minɛ une fois que procureur y'i ka dossier di juge ma dɔrɔn c'est fini ni juge halala dun a b'i ka dossier la jɛ di ni juge y'i ka dossier minɛ hali président tɛ se ka bɔ yen mais président bɛ se ka pression kɛ procureur kan docteur Choguel ko kala Maïga minɛli filɛ u bannen bɛ k'a ka dossier di juge ma u ye juge ɲini u minnu yɛlɛ ko b'a di juge fɛn fɛn ma u bɛ ka siran juge bɛɛ ɲɛ cour suprême na tuguni docteur Choguel ko kala Maïga u y'a minɛ don min na ka bila garde à vue la enquêteur minnu kun bɛ yen nɔ y avait un policier Tamasek u ko docteur Choguel ko kala Maïga ko on va te faire taire c'est-à-dire que Touaregi minnu bɛ ka marifa ta ka Mali kɛlɛ dɛ olu siya dɔw de bɛ polisiya la dɛ ja Choguel ko ka go ye un Touareg o de ko Choguel ma ko on va te faire taire parce que a bɛ minnu bɛ marifa ta la a b'olu contre la olu siya dɔw de bɛ polisiya la o de ye nin fɔ Choguel ma tu sais sɔrɔsi hɔrɔn man ca dɛ tɛntigi hɔrɔn man ca dɛ billahi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna Musa Tarawele ɲɛ de kɛ Dibi Sila la Dibi Sila min ye rebelle bunte Kidali Musa Tarawele Dibi Sila minɛ don min na a ye rebelle de minɛ ka bugɔ ka faga ne ye sɔrɔsi hɔrɔn man ca sɔrɔsi fɛjɛ a ma nɔgɔn quoi c'est sɔrɔsi man ɲi dɛ ni ne sɔrɔsi kɛlɛla i jugu fin a b'o de bila i la o y'o de kɛ Mungutu y'o de kɛ Patrice Lumumba la k'a minɛ ka taa di kata a tɛ se ka ɲɛfɔ ouais c'est la vie sɔrɔsi bɛ tan de dɛ hɔrɔnya tɛ yen quoi sɔrɔsi hɔrɔn man ca dɛ fo n'a kɛra Thomas Sankara ni peut-être ani Jerry Rawlings sɔrɔsi hɔrɔn man ca dɛ n b'o fɔ a ɲɛna bi sɔrɔsi k'i janfa o ka jugu ni fɛ sisan an kana docteur Choguel ko kala Maïga ka côté la san nɔ an b'o niveau la sisan u ye docteur Choguel ko kala Maïga ka dossier u bannen bɛ ka di juge ma kalo joli a bɛ kaso la kalo 8 n t'a dɔn kalo joli de a bɛ kaso la a bolo u bannen bɛ k'a tɛ juge ma u b'i to kaso la tan de parce que u b'a dɔn Choguel Maïga man kɛnɛ ni n ko aw ma a bɛ fɛ ka Choguel faga cogo min n'o fɔ an ɲɛna bi bana min bɛ Choguel la dusukasi man ɲi a ma u ye Choguel fagali préparé débat bɛ premier ministeriya la parce que ni mɔgɔ Choguel ka bana kɔfɛ docteur ko ko dusukasi man ɲi a ma u y'a dabɔ ka dusukasi kala ala ye Choguel kɛ mɔgɔ dɔ ye a ni ka gɛlɛn a sera ka résister sisan u y'a gɛn ka bɔ premier ministeriya la u ye ko wɛrɛw k'a la ninnu taara ko Choguel ka boli u ye plan bɛɛ tracé ko u bɛ nin minɛ ka taa n'i ye kaso la boli ni Choguel kun bolila sa o bɛ sɔrɔ ka tɔgɔ cɛ k'a bolila ka Mali bila yala ka ɲina ka taga Bina Jara ka mɔgɔw kɛlɛ ka ɲina ka an ka armée labɛn k'i sigi Bamakɔ kɔnɔ i fa filanw kɛlɛli la ni fadenw ma taa kɛda jɔn b'o da Assimi a y'a ka temps bɛɛ kɛ nin de la a ye bɔ a ka Choguel neni a ye bɔ a ka kuma bɛɛ fɔ a ma ni sɔrɔsiw ye ne wele ka fɛn bɛɛ proposer ne ko ne ka bɔ Choguel kɔ ne ma sɔn ni ala n'u ye n sɔsɔ n b'a sɔrɔsi tɔgɔ fɔ ni sɔrɔsi mɔgɔ 5 la mɔgɔ dɔ ye ne wele Choguel to ye i ye jeune de an ye jeune de tugu an kɔ n ko mɛ kuma Choguel ye mun de k'aw la a ye nana prévu ma sɔrɔ bolo n ko bɔn a kana n wele bilen minnu bɛ ka Choguel kɛlɛ u bɛ ka wari de d'u ma u y'a bila la u y'a fɛn bɛɛ kɛ maintenant o ye ko wɛrɛ de sisan Choguel filɛ kaso min na sisan nɔ u bɛ ka montage sugu bɛɛ kɛ sisan donc procureur Timbo o ka stratégie o ka c'est-à-dire que k'a bila a tɛ taa retraite yɛrɛ la dɛ a kun dabɔra de ka Choguel Maïga k'a to kaso la a kana bila yɛrɛ fiyewu parce que k'a bɛ kuma c'est-à-dire que ni e bɛ kuma n'o man di Assimi ye e kan ka faga di e kan ka to kaso de la donc Choguel y'o victime dɔ de Choguel filɛ a bolo kaso la donc tant
que procureur ma dossier ta ka di juge ma ite blanc. Bon, Timbo Fleni a baneme ka Choguel ka dossier blanc ka ta juge fi. Aw ko ka e chouani ke aya juge ça. Malien sauf le a bolikene fle. Aya docteur Choguel ko kala mega aya juge aka blanc Mali télé bela. Ni preuve sur la ko Choguel e chouani nga ne be Choguel haramu. Wallahi billahi. Mais aya mogo mena ka e chouani ke. Aw yɛrɛ dɛmɛbagaw bɔra olu ma kuma wari ko suɲɛ ka dɛ olu ko Choguel ka kuma ka ca parce que aw tɛ fɛ mɔgɔ ka kuma ni i bɛ ka kungo kɛ aw sɔrɔsiw kun tɛ na liberté d'expression n'a to M5 sigira ni liberté d'expression kun tɛ M5 kun tɛ sigi ni M5 kun ma sigi san b'a sɔrɔ Asimi Gota i bɛ ɲɛnbɛrɛw ni kɔnɔkasikanw bi i kulo la peut-être san b'a sɔrɔ yɛrɛ Bina Jara ka mɔgɔw y'i ta otage la an t'a dɔn hadamaden sababu maa ma tɛ miiri sababu la hali wulu ka fisa n'a ye. Mais nte jigi Asimi la quoi, me jigi ni cɛkɔrɔba in de la quoi. E seri sadingɛ da la. E ye mun kɛ diɲɛ kɔnɔ i t'o kɛ bilen. E bɛ ka minnu don kaso la. O denw bɛ se ka e denw coiffer don dɔ la. E filɛ nin ye procureur Timbo k'a bila dɔrɔn a ka Choguel torturer. Ka Choguel ni tɔɔrɔ kɔnɔ walasa ka bana ka wuli a ka sa. A ka fɔ k'a bana la k'a sara de. Plan in bɛɛ de filɛ u bɛ fɛ ka Choguel faga de. Ni a bɛɛ ni n ka diɲɛlatigɛ cɛ u bɛ fɛ ka faga de. Wallahi billahi. Ni kɔrɔnɛ cɛ ninnu tɛ Choguel fɛ billahi u bɛ fɛ ka faga di u y'a tentative sugu bɛɛ kɛ ne k'u ma don dɔ la a b'a dɔn kɛ ni Choguel de la ka bana et puis docteur ko durule maɲa ma u y'o bɛɛ dɔn dɛ ka tila ninnu tɛ hɔrɔnw ye ninnu ye assassinw de i ma ye ala bɛ k'u nagasi ala bɛ ka jamana in gɛlɛya u bolo bon tant que u bɛ yen jamana in tɔ bɛ kalaya de ne de filɛ ka kuma in fana billahi tangu be Asimi dɛmɛbaga bɛɛ bɛ ka bɔ bi ka kuma bɛɛ mɔgɔ si tɛ bi a ye Choguel minɛ k'a bɛ kaso la e yɛrɛ wolowolo tanti o minɛna suɲɛni na aw taara ko mɔgɔ 15 de fɛn suɲɛ u bɛ ka Choguel tɔgɔ fɔ dossier min fana na Choguel ma wari ta k'a bila a yɛrɛ poche la dɛ ko Choguel ko o taara Choguel ka département na ko wari taara alors que loi yɛrɛ a loi tɛ yen mun kan ka Choguel nɔ minɛ wari yɛrɛ ma ta fana donc e ye wololo tanti miliyari suɲɛna ye aw taara ko mɔgɔ 15 don ne ye somɔgɔ don ni suɲɛni kɛra k'e somɔgɔ fɛn fɛn to ministériya la a bɛ fɔ ko o kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ de don mais ni mɔgɔ wɛrɛ de don n'o tigi man di e b'a fɔ ko tigi yɛrɛ n'a ta hali n'a ka sɔrɔ ministre ma suɲɛni kɛ e bɛ tila kan a fɔ ko o de don i ye Mali justice bafoué donc u kelen bɛ ka nin plan in de kɛ donc Timbo bannen bɛ ka docteur Choguel ko kala ma ka dossier ta k'a di et puis encore ce qui est très grave dans cette affaire ni y'a siɲɛ fila de Asimi Gota bɛ ka Mamudu Timbo ka n'a bɛ taa retraite la chaque fois Asimi b'a pousser o kuma la o ale kelen de procureur ye Mali kɔnɔ wa Malien bɛɛ ka question poser kun est ce que e mun ye sariyatigi ye e mun kan ka sariya bato e bɛ ka sariya violer e ka retraite sera tuma bɛɛ président bɛ e de to yen bon pourquoi Mali fonctionnaire fɛn fɛn taara retraite la mun na Asimi ma loi dɔ ta ka dɔ fara u bɛɛ ta kan pourquoi ale bɛ mɔgɔ dɔ kɛ exception ye bon a bɛ ka jamana mara ten de Mali masi ali décembre tɛmɛlen Mali magistrat dɔ taara retraite la n t'u tɔgɔ fɔ mais Timbo a tɛ fɛ Timbo ka taa retraite la tant que Asimi bɛ yen procureur Timbo bɛ kɛ yen bon a bɛ ka procureur général a bɛ k'o récupérer k'o to a kɛrɛfɛ de walasa u ka salikuw kɛ n'a y'o bila ko ka mun kɛ o k'o kɛ i m'a Burkina taara kan da Niger taara kan da a bɛ nin manamana ko dɔrɔn na Mali kɔnɔ bon et puis encore pire encore ne ma mun faamuya Mali fonctionnaire bɛɛ kan ka nin yɔrɔ c'est à dire nin man ka to ten tɔ quoi président k'i sigilen to ka mɔgɔw dɔ fisaya ni mɔgɔ dɔ ye bon a bɛ ka jamana in jɔ ten de c'est ale mɔgɔ min b'ale arranger o bɛ kɛ exception ye o bɛ constitution sanfɛ o bɛ Mali sariyaw sanfɛ bon président de kan ka fɔ ko jamanadenw a ye sariya bonya et puis mɔgɔ fila fɛn min ye ne dabali ban procureur général ani président kunturu olu de kan ka campagne kɛ a ye to sariya kɔfɛ mais non olu de bɛ ka sariya violer bi cɛ ma dɔn Mali bin cogo juguyara minnu kan ka sariya batɔ fɔ mɔgɔ ɲɛna olu de bɛ ka sariya suɲɛ bi et pire encore mun ye ne dabali ban Bubey Maïga u y'o Bubey Maïga minɛli mun kɛ
où est un dossier créé une fois. Nous, Assimi Goïta Kourita qui a dommé, ani Boubé Maïga Dinde Djaraka, fait un gouvernement au CNT ou ni Boubé d'Abessi. Banda ou ka fait temena doro Boubé tarakuma et renouveau en tant que yo Boubé mneka don kasola. Non, ni olu critiquer trop et quand attaque kasola di. Et puis quand a sadi quoi. Ne ko Assimi Goïta ka fugula djegeno doro e ni sayadi kanga e kanga jeni de e kanga fakadi e manga kumaire. O kumala mbali nana John de baka konyaminana. Mali te machi fachienye. Président Fefebe na Mali kono ibe critiquer, ibe sonite critiquer, ibe takaboui. Ni mogo faga. Billahi dondola tu vas répondre de tes actes. Et pour qu'il arrive qu'à fait qu'à blé qu'on a dondola tu vas répondre de tout. Yé chera kolon fait tege. Boube ka saibulu. Docteur Choguel ko kala maiga ni Malion ala sago au sago. Ni ko Choguel soro dongo Assimi Goïta node. Ni ko Docteur Choguel ko kala maiga soro ni korana cha Assimi dedu. Ne abe averti ne kene bela somi. A tout on a ni vilo na de. Mais c'est qu'à Tougouni, Maléon à la sago au sago, ni quoi Choguel sur Kassola, tiens, moussoté Assimi Didou. Assassin, présent assassin. Awa ben les cerveaux blalikota kono, arasba tenisi blalikota kono. Ou beka sa Kassola ou de Kadaï. Mais avec fait qu'à Choguel Fakadi, parce que à donc Kassola, au Bera, au Torabeka bo, au Teka Dauro Sorala. Parce que aller de Alaï, aller Moro Lolo va aller de Boulou quoi. Voilà Bilay. Quand ni naloma fin ni go naloma mako chine kele abolo kulu ne be so faut ka duguje billahi tallahi mali dileme da laga to daji bodo de mano to ko Assimi Goïta non c'est la honte jamana binchuko jukara et puis encore différence mais Choguel tani fin ça c'est 2 milliards donc où est ali boye salé encore fait boube ka dossier to dizima to bi ko ke mois de même passé ka non lié et ça c'est très grave. Donc c'était juste pour vous dire que nous nous mettons à communiquer où il y a d'abord des cas et comme on appelle là où il y a d'abord des cas Choguel imagine. Bon maintenant comment procureur Timbo fait ni procureur quel est borat Mali télévision sola comme milliard bisengi choena Mali kono anya procureur ina ni ne borat ka kuma Mali télé là comme milliard bisengi choena hali china matigo mene parce que ayaye Assimi Goïta somoko do dora mu mene bli. Ne ta ka galon nora la de ne bena yere kuma kan kala aw na nga janga kuma kan na me nyogo fe ni galon du ne me ga galon nora la me fen fen ni ala kana no ga nga jana tegala aw na nga janga nyor la me nyogo fe. Et dans le cadre de l'animation de la Semaine nationale de lutte contre la corruption, le procureur général de la Cour suprême a accordé une interview à une de nos équipes de reportage. Il ressort de cet entretien que de 2021 à nos jours, une dizaine d'affaires ont été traitées impliquant une quarantaine de personnes, dont 11 anciens ministres. Des affaires qui font ressortir un détournement d'environ 80 milliards de francs CFA. Écoutons cet extrait du procureur général de la Cour suprême au micro de Garibou Pire. La dizaine d'affaires qui depuis 2021 qui nous a occupés concernent dans leur majorité les infractions, n'est-ce pas, relevant de la catégorie de la délinquance économique et financière en termes de faux et d'usage de faux, d'atteinte aux biens publics, de corruption, de blanchiment de capitaux, de favoritisme, de prise illégale d'intérêt et la complicité active et passive de ces infractions. Il y a au moins 80 milliards, n'est-ce pas, de préjudices subis par l'État. Et c'est au bout du procès qu'on va arriver à des certitudes. Pour le moment, les tendances qui se dégagent, c'est que les affaires que nous avons eu à traiter, n'est-ce pas, touchent environ une hauteur de 80 milliards de francs CFA au préjudice de l'État. Par rapport au nombre de personnes inculpées, il faut compter au moins 40 personnes qui sont inculpées, dont 11 ex-ministres et leurs complices, au nombre de 29. Quel jugement vous portez sur la question de l'efficacité des actions, en tout cas posées par l'État malien, dans le cadre aussi de la lutte contre la corruption? Et à un moment donné, l'histoire a bégayé au Mali. On a été dans des inerties, dans des hésitations. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas.
Il n'y a pas d'intouchable aujourd'hui au Mali. Ah, qu'il n'y a pas d'intouchable au Mali aujourd'hui. Ko intouchabilité. Oh, mais à une fois dominia sans fladi. Comme ma chite loi sans fait, qu'on t'y oublie, halishina moumene. Procureur, wallahi, et Allah. Bon, nebe kuma kelenga ni fina procureur. Wallahi ni mi kolosina si mi gana dongodo ni mo koy soro kare kono nu mi essence boyka ki jeni ga fuma pu. Billahi tallahi. Tere torote ba mako kono. Billahi tallahi ni bina jaraka mo koy procureur Mamadou Timbo ni bina jaraka mo koy mina dongodo male on be songa tegere faku. Parce que ye magistrat ya c'est-à-dire que il kera fono fin de quoi? Billahi tallahi, si tu es devenu la honte de la magistrature malienne. J'ai honte de dire que tu es le procureur général. Il dit Deuna Moluya, il Moussoula Moluya, il Brona Moluya, bet Kerilabi, Beba Dombi Ben Galon de Kambi, Nim Korane Tchenteka Galon Rola. Tu es la honte. Tu es le magistrat le plus nul dans l'histoire du Mali. Et nous avons Tchokoroba Sidje. Mogolan Kolon, Bed Itaki, manipuler les gens il déflant, nous Assimi Goutani, on lui manipuler à cause des miettes. Non, mais c'est pas possible. Il bleka loi violée, qui bleka aramadon tonye ka doutikun tonye, ebe ka munu tonye bingalon ka, olu deon bise ke deon coiffé donala. Tiambe dugu ngono sa. Eh Allah. Ebe sadomi. Pour ekere Mamadou Timbo ebe sadomi. Il décide se ka kunkorota kale fari kungi parce que tu seras la honte nationale. Billahi bet kerila. Mali magistrat horon bet kerila bi. Ne ba fo très à côté et intelligent. Je n'ai même pas peur de le dire parce que tiens mogo klon kwa kanga ira mogo la de quoi et terroriste a benin coroneche e ka juguni bina jaray e procureur Mamadou Timbo billahi bina jara kafsani. Tu es un magistrat terror. Tu es la honte de la magistrature malienne. Allahi billahi. Non, ndara me kuma chogo min quoi. Aw ka kuma malikola. Aw de jamana fakali foni. Aw ka ta jama, aw ka ta ka kalanke tobu dugula ka diplôme soro. Aw ka diplôme maquette. Nye mogo tikera mogo kalanuna, c'est à cause des gens comme vous. C'est mogo tikera ko chako mogo kalanu e malichi. C'est mogo tikera mogo là, c'est à cause des gens comme vous. Parce que arama dinga moloya ni si jera ni moloya makila horonya tila ti jali kera bofu safu di quoi. Yambe kumi ma bi ni halala di wallahi billahi be mune badaba billahi ta ye chokoroba mu ye demisonu tien quoi. C'est à dire que c'est un exemple du di den du même c'est un exemple de ma dans la vie courante il ka die tien qui ka lahara tien qui don mogosa qui bro mogosa tu es la honte nationale et internationale c'est ta cour université du même magistrature du même kam domi c'est ka fengena du même sara et la jamana kono ibe sadomi tu vas voir ali kaburu sento be galaya billahi tallahi tu seras la honte. Avec faut que magistrat mun kumeka bimo ka kodeni. Inana bube sara inana ka bube fenga fo sari bulu. Si ça ka tourbe shogel de la. Et de bla. Munu ka tla ka genga bo sora sera ngalunga ka tla ko ibeka barake illégalement de mais tu vas répondre de tes actes. Billahi tallahi. Ni asimi ko tani soroso asimi ko ta genga bo fanga Mamadou Timbo sorosi munu be nu ye fanga ta ka asimi gendongo do. Imuni nyanama mine nu mi global mako suguba na ka fuma pu. Terrorisme tene ba mako kono nu isoro dongo bi mine nu imina wa hina te mo mine fana et tu vas mal finir billahi talai ne be mu fa be rezo ka be ke rezo ka dien be balaje I don bene kuma kan na me obe tikeila ba fo chaanga papa be ndige galon tala nyen kale al qur'an la nteka galon norela tia trahi I kale kan janfa I ala janfa ki ga demba janfa ki faso janfa Billahi talai. Qui bla salu kure nyoko chokoroba. Ni magistrat jendo do nebisa me nyoko chokoroba ki bla ni salu kunna. Ere kanata ere teratila ka garder compte de werede ka mal ke mo werla. Okuma eti miriko dembe bulwa. Ite miriko dembe bulu. I be ki deune mago satan parce que I dem fe bana bodongo do ka de ebe ta do la I deun beke. Ebe ka munu torturer ebe ka galondro muna ka asimi ka barakolonke olu e deun nolu deun be se ka nyogo don la kodola olu deun mi se ka e deun coiffer fin dola tiara madiki miri sinasa ibe sa domi ibe nata mi no fede inika titri teta
ibe sa domi ibe ko ki je ki bla kasange de kono ibe sa domi ibe ko ki je pass ki bla kasange je ma kono ka ti bla dinge kono tumunu ni baga ete foye jini boko mais adamaden nga ɲuman kɛ dans la vie yana nga tasa lahara mais adamaden nga mal kɛ adamaden ɲɔgɔn na ka walifaw tɔɲɛ ngalon kan cɛ ala ye farafi c'est la race la plus maudite sur cette terre tubabu tɛ nin kɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ i ma ye ala barika don tubabu la cɛ tubabu tɛ nin kɛ ka jamana la chinois taara kalan kɛ Amérique Faransi k'u t'u ka jamanaw développer aw cɛkɔrɔbaw ninnu de aw de intellectuels tɔgɔ tiɲɛ a taara kalan kɛ Europe ni fɛnw na ka n'aw sigi k'aw faso suɲɛ ka sariyaw violer vous êtes la honte ma wallahi magistrat mun bɛ sariya suɲɛ sariya fɛngɛ ka jugu ni terroriste ye non vous êtes la honte bila la vraie honte quoi ne min ni kunkolo dɔrɔn n bɛ fɔnɔ nege de bɛ don na bilahi talahi je m'arrête là quoi je suis très déçu de toi bilahi bɛɛ tigɛr'i la hali ni denw ye ne kumakan ma o bɛ tigɛ i la fo ni den min kɛra i ɲɔgɔnna si ye dɛ parce que den dɔw bɛ kɛ faw ɲɔgɔnna si ye fo ni den min kɛra ɲɔgɔnna si ye dɛ sinon Assimi Goïta tanti a tɛ dossier wolo nɔfɛ o donc maliyɛnw an bɔra an ka mɛn information de di docteur Choguel ko Kalamayiga ni ko y'a sɔrɔ dɔrɔn Mamadou Timpo Assimi Goïta olu de don a y'a hakili to kuma na dɛ n bɛ bi date fana fɔ ka da kan bi ye samedi 28 février 2026 o de kun don maliyɛnw ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye